الحمد لله القائل في محكم تنزيله إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم الصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبادي تبسر فلا جباو ملكنا ملكوكا كوفو كاولا يمدو سانغاني واتي aw ka jamu ka mandi kan na bifale ma ko ladabu kene ni ye jamu kan kɛrɛnkɛrɛn ni telesir fila sanfɛ min sigira mun kosɔn jogo ɲumanya baro lamɔ baro o bɛ se ka kɛ cogo min na maaw ka se k'u ka lamɔ tɔnɔ sɔrɔ k'u to u siginɔ la ka to ka malimatubaw wele dayatu musobaw an n'u ka sigi ka baro kɛ k'aw to siginɔ la a ka se k'aw ka diinɛ dɔn k'aw ka mɔgɔya kow ɲɛdɔn o hukumu kɔnɔna la an ka bi maa welele o ye dayatu musoba ye madame Tarawele Seyda Hindu Kulibali min sigiyɔrɔ bɛnnen do Bamakɔ cikɛna ma malimatu salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kɔri baasi nɔ alhamdulillah sotigi do bala tanu denmisɛnw ni kalandenw alhamdulillah bismillah alhamdulillah malimatu ka foli kɔma segini an bɛna baro kɛ alakira ka du kɔnɔ an bɛna baro kɛ alakira ka chef d'état major kan Aliyu karamallahu wajihahu cɛ min Alahu Taala y'a ɲɛda bonya ka sanuya ka bɔ filankafoya ma Ali alakira ka cɛba do min ye kira ka diinɛ in kɔkɔrɔ do ni cɛfarinya ni dɔnni ni sabali ye o la baro in bɛna boli ni cɛba in yɛrɛ a ka sabali a ka dɔnni a ka cɛfarinya Seyda n'a fɔra ko Ali silamɛw jigi bɛ sigi n'a fɔra ko Ali kafiriw ja bɛ tigɛ ka d'a ka cɛfarinya kan dɔnnibaw bɛ wasa ni Ali ka dɔnni ye adamadenw hakili bɛ sigi ni Ali ka sabali fɛnɛ ye Ali i bɛ se ka dɔ fɔ an ye a ka sabali la sabali tɛ fɛn nɔgɔma ye alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah Sayi Jawara an b'i fo ka tele shirifila cakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'an lajɛbagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka deli Ala fɛ Ala k'an sababa bɛn ni Ala ka jɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na i yɛrɛ donna ni kuma min ye o de don Ala subhanahu wa taala a tɛ foyi kɛ a kun fɛ Ala sɔnna ka Seyidina Ali k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o di kira ma k'a kɛ mɔgɔba ye k'a tugu alakiraba kɔ nɛɛma ni kisiba ye ka tila k'a kɛ alakira yɛrɛ sɔkɔnɔmɔgɔ ye Seyidina Ali ka sabali ni k'i b'o fɔ dakuruɲɛ kelen dɔrɔn Ala kun ye Seyidina Ali sɔn i n'a fɔ an bɛ kira lajɛ cogo min na lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana an bɛ dugariya min ye kira la dɛ a ka sabali la dɛ Ala y'o ɲɔgɔnna de di Seyidina Ali ma dakuruɲɛ kelen na sabu Ala y'a kɛrɛnkɛrɛn ni a ye Seyidina Ali ka sabali fitini o ye i n'a fɔ don min na a bɛ bugɔ ni bamuru ye a bugɔlen ni bamuru ye ka bana da a y'a denw wele a k'u ma n baw ma ne denw aw k'a dɔn ni ne Ali kɛnɛyala ni n bɔla ni bana in na n joli ye n yɛrɛ ta ye n bɛ n ta sara cogo min na n b'o dɔn nka ni ma bɔ a la fiyewu min ye ne bugɔ a ma tɛmɛ bamuru ɲɛ kelen kan dɛ Sayi Ali ye nin fɔ a kɔ ɲɛna k'o kɛ wasiya ye k'o kɛ ladilikan ye ka di a kɔ ma n'ale bɔla la ale kan ka min kɛ a b'o dɔn Sayi n'a bɔla la a bɛ yafa de ni silamɛ ye se sɔrɔ a bɛ yafa de nka n'ale ma bɔ a la u ye min kɛ ale la a kɔmɔgɔw ka dan u ma u kana tɛmɛ u kan cogoya si la ni sabali tɛ o kɛ man di n'anw ye se sɔrɔ k'a fɔ k'anw bɛ sabali o de bɛ k'an yɛlɛn kuma ye nka Seyidina Ali alakira nɛɛma ni kisiba ye ale sɔnna ka sabali Kuresiw kɔrɔ cogo min na ka sabali arabuw kɔrɔ cogo min na Ala y'o ɲɔgɔnna de di a ma alakiraba kɔfɛ a sabalila sahabaw kɔrɔ sahaba tɔw bɛɛ kun ka kɔrɔ ni Imamu Ali ye mais ale ka sabali ni a ka yɛrɛmajigi a n'a ka dali o y'a kɛ ka sahaba tɔw bɛɛ dan kofɔ la alakiraba nɔfɛ tugu la nɛɛma ni kisiba ye wa Seyidina Ali yɛrɛ ka kuma de don a ko ale bɛ sabali de ko sabali k'a dɔn k'ale sabalilen don asbiru hata ya'rifu sabra annani sabartu
ale bɛ sabali fo sabali yɛrɛ ka sɔn ko ale sabali la mais n'i ye imam Ali ka kuma fɔ an b'a ye dɔrɔn k'a fɔ cɛfarin kun don kɛlɛkɛlaba kun don a kun bɛ mɔgɔw sɛgɛla ale kun bɛ kɛlɛ kɛ tumana min na ni dankarila diinɛ na tumana min na ni alakiraba tɔɔrɔla ale kun bɛ kɛlɛ kɛ o wagati de la tumana min na ni Ala subhanahu wa taala ka fɛ burulela ale kun bɛ kɛlɛ de kɛ o wagati la n'était ale kun ye mɔgɔ nisɔn duman ye mɔgɔ sabalilen kun don mɔgɔ majigilen kun don a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani bɛɛ bɛ kun ani bɛɛ bɛ bɛn mais n'a fɔla k'i ka sabali i n'a fɔ Ali dan bɛ sabali la cɛw yɔrɔ musow yɔrɔ mɔgɔ bɛ sabali ka dan dɔ de la i mana sabali cogo cogo bi dan dɔ la Imam Ali ye o misali de kɛ an ye i bɛ sɔn ka sabali ni ko kɛla i yɛrɛ la mais ni Ala subhanahu wa taala ka hakɛ jiginna yɔrɔ o yɔrɔ sayi sabali tɛ lajɛ Ali y'o misali de kɛ an ye a y'o nɔ de to an bolo an ka sɔn ka sabali an furumusow kɔrɔ ka sabali ni an denw ye tumana min na n'u ye fɛn kɛ an na tumana min na n'an fɔna ɲɔgɔn kɔ adamadenya ko dɔ la mais ka sabali Ala ka diinɛ ka tereke i ɲɛna Imam Ali ma o kɛ ale tun tɛ sɔn o ma silamɛya ɲɛ tun tɛ bilen ale ɲɛna fiyewu fiyewu n'o kɛla tuma min na i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko mɔgɔ min de don ne tɛ sabali jɔn kun don inshallah Seyda Hindu n'i ye sabali fɔ tuma dɔ la i ye fɛn gɛlɛman fɔ n'i ye sabali fɔ tuma dɔ la i ye fɛn kunamanba fɔ mɔgɔ dɔ bɛ se k'a fɔ mɔgɔ ma ko sabali n'i m'a to a ta la a bɛ dimi kɔrɔ mais ale yɛrɛ tɛ se ka sabali i ye sabali fɔ Ali ka ko la k'a fɔ nin ye jɔyɔrɔba ye Ali ye min ta hali k'a fɔ a bugara don min na a ka ɲininkali fɔlɔ kɛra min ye nin kɛ na a minɛlen don aw fɛ yala a ye dumuni d'a ma wa a ye ji d'a ma wa nin bɛ sabali ko fɔ Ali Ala k'a nafa n'a barika ye Ali sabalila k'i yɛrɛ y'a fɔ ten k'a ko k'a bɛna sabali fo sabali k'a dɔn k'ale sabalila nin ye cɛba ye Ala faralen bɛ sabali jɔnw kan Ala k'a da an ma Imam Ali sabali fɔra a la n'i ko Ali tuguni i b'a fɔ ko cɛfarin don a ka cɛfarinya dɔn a ye min waleya i tɛ dɔ fɔ an y'o la wa alhamdulillahi rabbil alamin Usayi Imam Ali ka sabali kɔfɛ a ka cɛfarinya tuguli o la o ye wajibi ye sabu n ka kuma nɔfɛ tugu la n y'a fɔ sabali min de kun don o y'a ye ma don Ala subhanahu wa taala gasi la wa a ka cɛfarinya fɛnɛ Ala y'a kɛrɛnkɛrɛn de k'a di Alakira ma nɛɛma ni kisi b'a ye kabiri kira cidon ni a fɔla kuranɛ kɔnɔ wa anzir ashiratakal akrabin Imam Ali de kɛla mɔgɔ fɔlɔ ye ni cɛfarinya ye ni sabali ye ka wuli ka tugu a binakɛ den na sallallahu alaihi wasallam a tugula Alakira la kabiri a si ma se yɔrɔ jan ka sɔn ka kira khadimuya ka k'a ka jɔn ye ka tugu a kɔ Ala y'a kɛrɛnkɛrɛn ni bonya min ye k'a kɛrɛnkɛrɛn ni cɛfarinya min ye walasa ka se ka diinɛ in se yɔrɔ la a kan ka se yɔrɔ min na Ali ka cɛfarinya dabɔla a kama bonya ni janya dɔrɔn kun tɛ ayi kodɔn kun b'a la n'a ka cɛfarinya ye a hakili kun ka bon n'a ka cɛfarinya ye sabu i bɛ mɔgɔ dɔ ye ko cɛfarin de don o sa i b'a ye nata cɛfarinya bɛ tɔgɔ cɛfarinya bɛ bonya ɲinili cɛfarinya bɛ nka Imam Ali ka cɛfarinya o kun ye Ala subhanahu wa taala yɛrɛ ka sɔn de ye ka Alakiraba ka diinɛ dɛmɛ ni a ye sabu ni diinɛ jalaji wulila yɔrɔ o yɔrɔ la Ali de kun bɛ wele ko tasuma duga ye Ala y'a kɛrɛnkɛrɛn n'a ye o de la a yɛrɛ kun b'a yɛrɛ wele ana lɛzi samatni ummi Haidara ko ne ba de ye n wele ko waraba diinɛ waraba tiɲɛ waraba Ala ka diinɛ fɛn mana burule yɔrɔ o yɔrɔ ne ka n'a Afiriki bɔ ne ba de ye n wele ko Haidara waraba Imam Ali a ka cɛfarinya dala kɛnɛ kan kabiri a fitini kabiri a si ma se yɔrɔ si Alakiraba nɔfɛ tugu la Usayi depuis don min na Alakiraba ka kɛlɛba fɔlɔ nɛɛma ni kisi b'a ye n'o kɛla Imam Ali a ye ŋɔni bɔ silamɛya sen na a ye dankari juguw la Baduru don Imam Ali ye kira kunkɔrɔta k'a wasa k'a sɔrɔ ala si tɛ bɛrɛ bɔ sahabaw caman cɛla Alakiraba nɔfɛ tugubaga caman cɛla Imam Ali de wulila k'a jɔ ka diinɛ darapo yanga ka tila ka kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ ta disiɲan fana ka kira kunkɔrɔta nɛɛma ni kisi b'a ye sabu Imam Ali de kɛla sababu ye Baduru don ka Walidu faga min ye Ukubaden ye kɛlɛ in kɔfɛ Alakiraba y'a fɔ nɛɛma ni kisi b'a ye la fata illa Ali wala saifa illa Zulfakhar diinɛ dɛmɛli kɔni na cɛ tɛ Ali bɔ o la diinɛ jalaji mili la cɛ tɛ Ali bɔ o la a y'a sɔrɔ Umaru bɛ yen
Usman be Ali be sahaba bɛɛ be mais Ali de ka dɔgɔ ni u bɛɛ ye n'a fɔla wuli ka jɔ kɛlɛ kɛnɛ kan Ali de bɛ wuli u bɛɛ ɲɛ sabu Ala de y'a sɔn o la o bonya in bɛɛ ni sɔnfɛn don Ala y'ale kɛrɛnkɛrɛn k'ale bila o gɛlɛya in danga na wa o cogoya kelen na Uhudu don Seydina Ali ale de ye Tɔliha faga min ye Usman den ye a y'o janjo ta ka Alakiraba kunna wolo Khandaku fɛnɛ na n'o ye Ahzab kɛlɛ ye Seydina Ali de ye Umaru bun Wudi faga wallahi ka mɔnɛ bɔ silamɛya la o don in na Alakiraba y'a fɔ ko sini n bɛna drapeau di cɛ ma cɛ min bɛ Ala fɛ ni Ala b'a fɛ sahabaw bɛɛ kun jigi bɛ drapeau in kan a don a don Imam Ali si ka dɔgɔ mais a wulila ka jɔ ni cɛfarinya ye ne bɛ yen ka Alakiraba jigi sigi o de kun b'ale kunna n'a ka cɛfarinya ye n tɛ yen ka tɔgɔ ɲini ne tɛ yen ka n yɛrɛ fɔ ne bɛ yen de ka baara kɛ mun kosɔn silamɛya ka se ka ye o cɛfarinya sugu de tun bɛ Seydina Ali la Seydina Ali ka cɛfarinya yɛrɛ fɔli ba a tɛ se ka ban o sayi a lajɛ dɔrɔn don min na Alakiraba hijira la ka taa Madina sallallahu alaihi wasallam sayi mɔgɔ dɔ b'a yɛrɛ di mɔgɔ dɔ b'a denw di nka ni dili o ma nɔgɔn dɛ Imam Ali de dala saya dayɔrɔ la i b'a mɛn dɔnkilidalaw da sajaja badara sajaja o kɔrɔ ye ko mɔgɔ min ye a yɛrɛ biri ni birifini ye ka saya maa kɔnɔ mɔgɔ dɔ b'a den di mɔgɔ dɔ b'a ka nafolo di nka ka nin di o man ca Seydina Ali de y'a nin di Alakiraba ma nin don in na nafsi la kalifida kira i ka kalifamafɛnw filɛ ne bolo yan n'u bɛ na dɔrɔn ne de bɛ sa e ka taa e ka kisi ne Imam Ali ka fatu Seydina Ali de dala saya dayɔrɔ la o don in na wa o hijira in fɛnɛ na sahabaw ni Alakira nɛɛma ni kisi b'a ye u caman bɔla sufɛla la mais Seydina Ali bɔli o kɛla tile de fɛ ka tila ka wele bila tugun ne de ye Ali ye Alakiraba binakɛ den ne taatɔ filɛ ni min d'an b'a yɛrɛ la o ka tugun kɔ silamɛya kɔni na o sayi Seydina Ali cɛfarin bɛ se k'a ladege mais k'a bɔ kɔni o ka dɔgɔ kosɛbɛ an bɛ ale hɔrɔma de labɛn ni Ala sɔnna ma an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an baden TV fila lajɛbaaw an y'a fɔ a ye cogo min na ni an ye an ka jɛmukan mandi ka ladabu kɛnɛ lamɔ don an bɛ lamɔ fa ɲuman ka du kɔnɔ du min ka fisa ni du bɛɛ ye Alakira ka du don cɛ min ka fisa ni cɛ bɛɛ ye Muhamadu yɛrɛ kɔ o ye Seydina Ali ye an bɛ ka baro kɛ ale de ka ɲɛnamaya kan dɔ fɔra an ye a ka sabali kan sabali tɛ fɛn nɔgɔma ye nka Ali sabali la fo sabali yɛrɛ y'a dɔn ko Ali sabali la a ka cɛfarinya seda a ye dɔ fɔ an ye o la kira dun b'a fɔ an ye ko cɛfarinya tɛ maa ye cɛ tɛ maa ye min bɛ maaw bɔ k'u bin ten ko cɛ de ye maa ye min b'a yɛrɛ minɛ dimi gɛlɛn kuma o b'a yira k'a fɔ Ali ka cɛfarinya a y'a masiri ni sabali ye nka Alahu Taala ka diinɛ fiye kɔni n'i y'o burule i tun bɛ Ali jɔlen sɔrɔ i ɲɛ Ala k'an nafa ni Ali barika ye Ali a fɔra a ma tuguni a mankutu la ko dɔnnibaa kun don ko dɔnni tun bɛ a la a yɛrɛ ye kumakanw fɔ yali a ka dɔnni ani a ka bilasiralikan dɔw i t'o dɔ d'an ma an k'an yɛrɛ nafa n'o ye alhamdulillah sayi Imam Ali ka baro a tɛ ban fitinin de bɛ fɔ a la ka camanba to yen ayiwa n'an ko an ka dɔnni in dɔrɔn ta an bɛ to kan fɔ ka tile ban sabali in fɛnɛ y'o ta cogo min na n'i k'i ka don o walawalali kɔnɔ ɛri to o kungo la a ka baabu bɛɛ de bɛ ten tɔ mais n'i ko a ka dɔnni a k'i wasa dɔrɔn Alakira nɛɛma ni kisi b'a ye a ko ana madinatul ilm wa aliyun babuha o kɔrɔ ko ne kira de ye dɔnni dugu ye nka n'a bɛ don dɔnni dugu kɔnɔ a ye bɔ da fɛ o ye Imam Ali de karamallahu wajahu ale kira de ye dɔnni yɛrɛ dugu ye naam o kuma n'an bɛ don dugu fɛ sayi n'i ye nin so in jɔ sisan so in donda k'o de ye Ali ye n'i donna fenêtre fɛ i bɛ wele tɔgɔ wɛrɛ la i tɛ ka don so kɔnɔ i bɛ fɛ ka na sonyani de kɛ kira de ye nin fɔ a ma kira de ye nin fɔ Ali ma sahabaw bɛɛ lajɛlen cɛ la Abubakar yɛrɛ b'a lakale ka fɔ ko n'i ye dɔnni bunda ta k'a kɛ 6 ye ko Ala subhanahu wa taala ye Ali sɔn 5 bɛɛ lajɛlen na kelen tɔ in ka an jɛnnen bɛ o de la wa Ali ka dɔnni mun bɛ ye dugumata in de ka ca ni mun bɛ ye ko Ala ye a sɔn o la ni sahabaw yɛrɛ ka kumakan ye mɔgɔ tɛ don dugu la n'i ma don dugu da fɛ Ala ye Ali sɔn dɔnni na wa a y'a labaara i bɛ Ali ka dɔnni bɛɛ lajɛlen ɲini a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara i bɛ ale lajɛ
sabali ni b'o ɲini i bɛ a seri Seri Usmane Marani Hayidara lajɛ wa dɔɔni fɛnɛ bɛ o cogo la Seydina Ali ka dɔɔni misaliya kelen alakira b'a ka sahaba dɔ tun bɛ yen u b'a fɔ Huzaifa ale ni Umar bin Khattab don dɔ la u ye ɲɔgɔn ye u bɛnnen Huzaifa ale ni Umar bɛnnen Umar fɔlɔla ka Huzaifa fo a ko kaifa asbahta ya Huzaifa ko e sila cogo di Huzaifa ye Umar jaabi a ko ne sila de o he boli fitna ne bɛ balaw fɛ kosɛbɛ fitna ko de ka di ne ye kojugu foli kɔma segi la ne ko e ni sɔgɔma sisan Jawara e k'o jaabi ne ma sisan ko e bɛ balaw fɛ ka tila k'a jaabi tuguni ko ale sila fɛn bɛ ale bolo min tɛ Ala bolo wa o kɔfɛ ko ale sila tiɲɛ kɔnnen don ale fɛ o kirehul haqa wa usolli bila wudu'in ko ne sila n bɛ ka seli ka sɔrɔ ma seliji ta wa n tɛ tiɲɛ fɛ ayi fitna ko o de ka di n ye Huzaifa kɛlen ka nin fɔ Umar ɲɛna Umar dimina mɛ a y'a dadi i bɔla ka min fɔ sisan laysa shadidu bisur'a a tɛ se kɛlɛ ma bamananw ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye Umar y'i makun fo ani Huzaifa sigilen Imam Ali ɲɛkɔrɔ ne man kisi ba ye Imam Ali ma ɲininka kuma in na koyi Huzaifa ma jɛ ɲini Imam Ali fɛ ka sɔrɔ k'a fɔ Umar ye Umar yɛrɛ t'a dɔn fiyewu ko Imam Ali bɛna jaabi di nin ko in na tumana min na baro bɔla kuma in kan Imam Ali sigilen ɲɛna a ko ne ɲɛmɔgɔ Umaru nin tɛ kɛlɛkɛ ko ye nin tɛ kɛlɛkɛ ko ye Huzaifa ye min fɔ a bɛɛ jaabi bɛ ne bolo dɔɔni kɔnɔna na ne b'a walawala i ye sisan a ko Huzaifa ye jaabi mun d'i ma a ko ne sila de ne tɛ tiɲɛ fɛ Huzaifa y'o min fɔ o ye tiɲɛ ye Umar o ne o Huzaifa an si tɛ tiɲɛ fɛ tiɲɛ ye jumɛn ye a ko Ala subhanahu wa taala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ wa jaa sakaratul mauti bil haq ko saya sikara de nana ni tiɲɛ ye o kɔni o tiɲɛ kelen bɛɛ lajɛlen bɛ o galama in nɛnɛ ko Huzaifa ye o de f'i ɲɛna a kɔrɔ de ye o kuma in ye k'ale tɛ tiɲɛ fɛ a tɛ tiɲɛ fɛ sabu i datɔ su fɛ Ala ka dugu ɲuman jɛ an bɛɛ b'o fɔ a kɔrɔ de ye an ka se ka wuli sini ka taa an makow la nin ye dɔnni kuma ye k'o ye tiɲɛ de ye Umar ko i y'o min fɔ wulibali don ne tɛ saya fɛ dɛ wa mɔgɔ si tɛ yen min b'a fɔ ko n bɛ saya fɛ o ye tiɲɛ kɔni de ye sabu Ala de ko saya sikara nana ni tiɲɛ ye o kɔrɔ ye saya ye tiɲɛ de ye mɔgɔ si tɛ taa ka ale da a ko a filanan tuguni ne y'a jaabi o ye boli fitna n ko n bɛ bala o ko fɛ Seydina Ali yɛlɛla fitina ko ye jumɛn ye a ko o ye denw ni musow de ani nafolo e bɛ nin bɛɛ fɛ nin bɛɛ ka di ye i den ka di ye wa i ka wari sɔrɔ o ka di ye ko Ala dun ko kuranɛ kɔnɔna la tuhibuna al-mala hubban jamma aw bɛ wari fɛ kojugu ka sɔrɔ wari fitinɛ de don Usayi n'i y'a kalifa mɔgɔ la n'i m'a sɔrɔ a nɔ na o ye fitinɛ wulilen de o wari ka di ni bɛɛ ye i n'a fɔ muso ka di furukɛ ɲuman bɛɛ ye den fɛnɛ ka di masa bɛɛ ye o cogoya kelen na bɛɛ lajɛlen bɛ o fɛ a y'a jaabi tuguni a ko a sabanan fɛn mun b'a bolo n'o tɛ Ala bolo n'a y'o f'i ɲɛna a ko o fɛnɛ ye musow ni denw de ye den tɛ Ala bolo ko suratu ikhlasi de b'o fɔ a ɲɛna qul huwallahu ahadun Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun Ala ye masa kelen ye muso dun bɛ e bolo Umaru denw b'an bolo olu kɔni tɛ Ala bolo ko o jaabi de y'o ye Umar ko o ye tiɲɛ ye a ko a ka jaabi naaninan a ko ale sila a bɛ ka seli ka sɔrɔ a ma seliji ta Umar ko e ni ne bɛɛ b'o kɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na an sigilen n'an wulilen ni an dalen k'o ye Ala subhanahu wa taala ka kuranɛ ye inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ko Ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli alakira ba kan nɛɛma ni kisi b'a ye kira ka sɔli k'o bilalen tɛ seliji ko la i mana kɛ fan o fan i bɛ se k'o kɛ nɛɛma don wa baraji don i kan Ali kɛlen ka nin fɔ Umar wulila k'a tigɛ di Huzaifa ma ko tiɲɛ na i ye tiɲɛ fɔ nin bɛɛ lajɛlen kuma ye tiɲɛ ye Ali y'o jaabi ni a ka dɔɔni di kosɛbɛ alakiraba ye o min fɔ a la a m'a kalan kitabu kɔnɔ n'i y'a fɔ ne ni e ye an tɛ jaabi dɔn a la ni Ali ka kuma in tɛ Ali y'o jaabi ni a ka dɔɔni di fitini dɔrɔn ka bɔ caman cɛ la kosɛbɛ Ala k'i sara i ye nin dɔɔni min d'an ma Ala k'ali ka dɔɔni barika Ala k'o don an na an y'a fɔ a ye cogo min na an bɛ ladamu kɛnɛ kɔnɔ an n'an ka malimatuba de bɛ ka baro kɛ Madame Tarawele Seyda Hindu Kulibali Dayatu musoba don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ cikɛnɛna ma an n'a bɛ ka baro kɛ Seydina Ali de kan Alakira ka chef d'état-major cɛ min n'a yera kɛlɛ kɛnɛ kɔnɔ
silamɛw hakili bɛ sigi juguw jaabi tigɛ cɛ min Seydina Umaru ko a ka hakɛ la k'ala kana ale balo dugu la Ali tɛ dugu min na sabu Ali bilasiralikɛla ba kun don i tɛ dakurunya kelen d'a ma Ali ka bilasiralikan dɔ fɛnɛ la wa alhamdulillah Usayi Ali ka bilasiralikan o ka ca kosɛbɛ sabula n'i y'a ka kitabu bɔlenw a ka kuma fɔlen riwayaw lajɛ i b'a ye k'a fɔ Ali ye kuma caman de fɔ hali an bɔla walanda min kan sisan n'o ye sabali Ali ka kuma caman de bɛ sabali kan m'a f'i ye k'a ko a bɛna sabali fo sabali k'a dɔn k'ale sabali la Ali ka kumaba dɔ fɛnɛ ye man rakiba markaba sabri ihtada ila maidani nasri o kɔrɔ ko ni mɔgɔ min kɔni sɔnna ka yɛlɛ sabali ba kan kan ka yɛlɛ o baton kan ko Ala bɛ kanda di ka t'i bila dɛmɛ bangun kan n'i sɔnna ka don sabali kurun kɔnɔ Ala b'i guider di ka taa n'i ye fo ka t'i bila kanda bonda la Allahu akbar Usayi o yɔrɔ bɛ tali kɛ cɛw ni musow bɛɛ la parce que n'i ko sabali i b'a ye k'a fɔ dɔrɔn a bɛ fɔ ko an baw de ma a ye sabali mais Imam Ali ka sabali ɲɔgɔnna o kan ka ye an faw bɛɛ la cogo di i n'a fɔ n bɔla k'a ka kumakan kelen min fɔ sisan saya yɛrɛ wagati la kow bɛna ban kuma min na ka sɔn ka ladilikan kɛ k'a fɔ nɛn tɛ yen a y'a kɛ Ala ta ye aw kana dan sago dutigi bɛɛ lajɛlen kan ka Ali ladege o sabali ɲɔgɔnna na wa a ka cɛfarinya fɛnɛ bɛɛ kan kan k'o ladege Imam Ali ka kuma ka ca a ye minnu lakale k'an bilasira k'an kanda ni a ye a ka kuma dɔ bɛ yen a ko fɛn 5 bɛ yen k'an ka o kɛ yanni fɛn 5 k'an sɔrɔ iqtanimu khamsan qabla khamsin k'a ka fɛn 5 tɔnɔbɔ yanni fɛn 5 wɛrɛ ka na aw ma Musayi Imam Ali ka kumaw kumaw de don kodɔn kumaw de don bilasirali kumaw de don Imam Ali k'a fɔ k'a ka fɛn 5 tɔnɔbɔ yanni fɛn 5 k'aw sɔrɔ ale ye o tɛmɛ ka bɔ sabu Alakira de ye ale suganti k'a fɔ ko Imam Ali b'i n'a fɔ ne b'i n'a fɔ Imam Ali a tɛ kuma a kunfɛ Alakira b'a fɔ ko wagati dɔ bɛ n'ale mantonw kan u bɛ fɛn 5 kanu ka tɛmɛ fɛn 5 kan Imam Ali fɛnɛ seginna o kuma kelen de kan k'o fɔ k'an bilasira ni a ye wa o cogoya kelen na Imam Ali ka kuma n'i y'a bila yan nɔ Usayi k'an k'a fɔ a tɛ ban wagati kɔnɔna la a ko an k'an janto an dalanɛw la ko mɔgɔ nɛ y'i ka waraba de n'i m'a dun a b'i dun fɛn 5 in kɔnɔna la a ko an bɛna diɲɛ kanu an ka diɲɛ lahara an bɛ sojanw ni kanu ka ɲina lahara kaburu dali kɔ ni ɲɛnamaya in kɔnɔ an ka kanu fɛn o de y'an ka kɛ waritigi an ka kɛ setigiw ye an ka sow jɔ an ka etaziw jɔ ka ɲina saya dali kaburu dingɛ in kɔ Usayi n'an y'a lajɛ an bɛɛ lajɛlen kɔni b'o la diɲɛ kanu a ye labɔli kɛ hinɛ bɛ ban kelenya bɛ ban mun b'a kɛ diɲɛ kanu ani diɲɛ nata Imam Ali olu ma nata ɲɛnamaya in na u y'an ladini o de ye an k'an ka saya ɲɛsigi san'a don ka se an ma Imam Ali ka kumaw u ti ban fɔ la wagati kɔnɔna la a caman bɛ yen a b'an ladi ka bila lahara ɲɛsigi de la an ka sini ɲɛsigi an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye sani saya ka an sɔrɔ i b'o misali ta a Seyid Sherif Usman Madani Haidara la ale ka kuma si tɛ yen min tɛ bilasirali ye Imam Ali ka bilasiralikanw i b'olu ta o walanda ta dɔrɔn k'o bila Seyid Sherif Usman Madani Haidara la i b'a ye o kɔnɔna na sayi inshallah n'Ala sɔnna ma Ali Alakira dɔgɔkɛ don a denmuso cɛ don a mɔdenw fa don Ali a jɔra Alakira ye sabu kira ko don dɔ mina drapeau di cɛ ma cɛ min Ala b'a fɛ a bɛ Ala fɛ ni Ala sɔnna ma dayɛlɛli bɛ kɛ n'a tɔgɔ ye a bolo o kɛra Kayibara don o y'a sɔrɔ Ali yɛrɛ ɲɛ bɛ ka dimi a ɲininkali kɛra kira fɛ an nana kira ye dugawu k'a ye Ali yɛrɛ ko ten ko dugawu kɛ kɔfɛ ale ma kalaya dɔn a ma sumaya dɔn Ali jɔra diinɛ ye Ala k'a nafa ni a barika ye kira ko ten Ali kanuni ye diinɛ ye a juguyali ye kafiriya ye Ala kana kɛ Ali jugu ye Seyida an b'a ye Ali tɔgɔla kɛnɛ bɛ sigi mɔgɔw bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔw ye Ali kama mɔgɔw bɛ mɔgɔw hakili jigin Ali la k'u seko kɛ ka kalankɛnɛw sigi ka balo di mɔgɔw ma ka banabaatɔw furakɛ dɔw yɛrɛ bɛ gudɔrɔnkanaw fura bɛ misiriw ko yali nin baara ninnu kɛli a bɛ Ali kanu yira wa nafa b'a tigilamaw ye wa diɲɛ ani lahara
siga si t'a la o sayi nafaba bɛ u ye mais alakira ka kuma do adalu alal khayri ka fa'ilihi imam ali kanu a n'a ka bonyakow dɔnni o bɛɛ lajɛlen dɔnna mɔgɔ min sababu la ni jamana in kɔnɔ ka kɛɲɛ ni wagati in ye o de y'a mɔdenkɛ sanu ya Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara mɔgɔ minnu bɛ ɲumanya kɛ dogo la ani bange la ka mɔgɔw lahinɛ ka bonya kɛ u ye bɛɛ lajɛlen ye a ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara kumano de la a n'a ka denbaya sanuma ni mɔgɔ min ye ɲuman kɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn ye imam ali bonya kama e bɛ o baraji de sɔrɔ Usayi imam ali ye kɛlɛ minnu kɛ a y'a se minnu kɛ diinɛ la olu lamɛnli mɔgɔ fɛ i kulo la ni imam ali ka bangeni ninnu ni a ka kow ɲɛnamayali la Usayi o bɛ kɛ e bolo dalilu de ye o bɛ k'i bolo bɔda de n'i ye sarakati bɔ ka bɛn a ma a tɛ bin i b'a sɔrɔ yen sabu alakiraba de ye imam ali yira k'a fɔ nin ye ne ye ne ye nin ye a b'i n'a fɔ i bɛ k'a kɛ alakira de kama ka hinɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na dogo la k'a fɔ ko imam ali ka bangeni walima a ka nin ko in ye a ka somayɛlɛma ye nin n y'a kɛ o bonya kama Usayi i bɛ baraji sɔrɔ a la dantɛ min na wa a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kisi sabula i b'a kɛ ala de kama imam ali tɔgɔ la o la minnu bɛ ɲumanya kɛ ka bɛn a ma u k'a dɔn ɲumanw de don minnu tɛ bi u saralen no ala ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ la siga si tɛ ala sabula ala ta'ala de ko ko an ka kɛ ala kira bɔnnaw fɛ k'o ye kiraya sara ye a b'o min ɲini an fɛ imam ali ye ahalu kisa i dɔ de ala kiraba ye minnu biribiri fini na k'a fɔ ala ninnu de ye ne somɔgɔw ye ala kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min kɛlu fɛ ala ban mɔgɔ la i ka mɔgɔ juguya mɔgɔ min bannaw la ni imam ali ye olu la belebele lakodɔnnen imam ali kanu o bɛ wajibiya silamɛ bɛɛ kan ka sababu kɛ o kumakan ye i ye ɲuman kɛ ko imam ali don sawa i yɛrɛ ma sɔn a ma wa imam ali kanu kɔni o ye wajibi de ye i kan ni kuranɛ aya in ye siga si tɛ ala i b'a ye a donw na dɔw bɛ yɔrɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min dɔw bɛ yɔrɔw furan kɛrɛnkɛrɛnnen la Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a ka sotigi musow mɔgɔw bɛ ɲumanya kɛ fan bɛɛ la n'a don ninnu se la k'u se kɛ jɔnw ye barajiw de b'a la minnu tɛ bin sabula alakiraba somɔgɔw de don sallallahu alaihi wasallam inshallah ala k'an nafa ni du barika ye Seyda Hindu halisa an bɛ segin ka na i nɔfɛ ali n'i y'a ko fɔ i bɛ kira de ko fɔ n'i ye ali ka waleya lajɛ i b'a ye waleya ninnu tugulen don kira ka waleya de la nka maa dɔw ye ali ye maa dɔw n'a jɛra nka u ma niyɔrɔ d'a ma nka maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ m'a ye nka olu kɛn bɛ ka niyɔrɔba bila a tɔgɔ la o mɔgɔ ninnu e bɛ mun f'ulu ye ladilikan na alhamdulillahi rabbil alamin Usayi olu ye ala subhanahu wa ta'ala kanu ɲɔgɔn de sabu kuma kelen don n'i ye min kɛ imam ali kama a b'i n'a fɔ i y'a kɛ alakiraba de ye sallallahu alaihi wasallam a misali surumani ye ali bɛ jɔda min na a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale bɛ ka o de fɔ an ye bi o la i ka ɲuman kɛ imam ali kama walima i ka fɛn dɔ kɛ nin ye imam ali niyɔrɔ ye ne ka nin na Usayi sarabiya la min tɛ bi an k'an cɛsiri wa wajibi de don bɛɛ lajɛlen kan sabula n'i ye kira kanu ka ban e tɛ se ka ban kira somɔgɔw la Seydina Ali ka jihadikɛlaw fɔli ɲɛna a ye silamɛya jigi sigi k'a jalajiw min fɔ anw b'a diji ka bi lafiya la imam ali wulila ka jɔ ni diinɛ ye a tiɲɛ kan bi ni e ye fɛn kɛ o kama ala subhanahu wa ta'ala b'i sara o la o ye wajibi de walima a zuruya dɔ bi e ka imam ali mɔden dɔ ye k'o suganti k'o kɛrɛnkɛrɛn ni bonya dɔ ye n'i y'a kɛ imam ali kanu kama Usayi sara bi o la min tɛ bin ala subhanahu wa ta'ala la yudi'u ajra al muhsinin ala tɛ ɲumankɛla sara perdi fiyewu imam ali ka cɛfarinya o misali ta la an karamɔgɔ la Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a ka sabali o misali ta l'o la olu ka du kɔnɔna a bɔla yen de o la ka ɲuman kɛ imam ali kama olu fɛn o fɛn kilenna ye Usayi baraji bɛ o la min tɛ se ka fɔ ka se a dan na kɛbagaw cɛsiri n'ala sɔnna k'u jija inshallah u fari kana faga u bɛ ala ka baara la u bɛ kira ka baara la o de bɛ fɔ a kɛbagaw ye n'u y'a kɛ kɛcogo min na ɲina u k'u jija san wɛrɛ u ka dɔ wɛrɛ fara o kɛcogo in kan sabu ala ko baara don a tɛ bin ɲuman tɛ bin ni fɛn o fɛn kɛ ala ye i m'a kɛ na lillahi d'a ma ni fɛn o fɛn kɛla ala kama i m'a kɛ tɔgɔ kama i m'a kɛ dɔrɔn ka ye ka anw ye imam ali disa don walima a fini b'anw na walima anw y'a ka kɛnɛ sigi fo e y'a kɛ de imam ali ye cɛfarinya ni wulikajɔ min kɛ n ka se ka dɔ dɔn o la k'o ladege Usayi bin cogo tɛ o baraji la ala k'an kɛ ɲumankɛlaw ye yarabi ala k'an nafa ni ali ni a den n'a muso
ala k'an nafa n'u barika ye telelabaaraw don Seyda waatilako don nin ye baro min fɛrɛlen don baro barikama don baro min hikima caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ sabu n'i ye baro sigi Seydina Ali tɔgɔ la Ali bina Fatima bina a denw bina wa a burankɛ yɛrɛ bina o tuma nin bɛɛ lajɛlen de filɛ an ka baro in kɔnɔ k'a fɔ Ali kɛnɛ sigibaw ye k'u ta tare ala k'an nafa ni Ali barika ye kuma kuncɛ kuma la ani foli kana alhamdulillah sa n bɛ e yɛrɛ fo ka telesirifila cakɛlaw bɛɛ fo a seri Sɛrifu Usmani Mariyani Hayidara ale min ye nin baara ninnu sababu ye ka n'a ka denbaya fo ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ sabu ale de sababu la kunfɛnw kɛla dɔnnibagaw ye k'u t'u ka so ni kɛnɛ ninnu sigili i bɛ se ka to i ka so ka image lajɛ i bɛ se k'i ka radio bila a la k'a lamɛn ka tila ka baara kɛ n'a ye ka nafa sɔrɔ a la diɲɛ na ani lahara an b'a n'a ka denbaya fo ni kɛnɛ ninnu sigili ala ka kanu ye boloda ye ala ka kanu bolo dalu ye ala k'u mɛn silamɛya jigi kɔrɔ ala k'an yɛrɛ kɛ o kɔtugubaga ɲuman ye n furukɛ fo Umar Tarawele ani telesirifila cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka ala deli ala ka sigida wɛrɛ yira na inshallah ta'ala k'i yɛrɛ fo Seyda Madame Tarawele Hindu Kulibali an y'a fɔ a ye cogo min na ani malimatuba min tun bɛ ka baro kɛ bi alakira ka du kɔnɔ Seydina Ali kan o de ye Madame Tarawele Seyda Hindu Kulibali Dayatu musoba don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Jikɛna ma an n'ale de ye baro kɛ Ali ka sabali kan a ka cɛfarinya kan a ka dɔnni kan Ali ka fonisereya Ali ka hinɛ n'a ka makari Ali ye jɔyɔrɔ minnu ta a burankɛ ye a kɔrɔkɛ ye a ye ni caman fɔ an ye a y'a bɔ dɔnni min na ala kana dɔnni ban farikolo min y'a di yarabi ala kana farikolo in jeni ala ka farikolo in to kɛnɛya la ala ka a kɛ nafa ye ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye k'an bamuso ɲuman fo Hayidara tanti Jara Tunkara ani a dɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale min bɛ Seydina Ali kɔkɔrɔma don an b'a fɔ wasa ala sago jama sago wa haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu